Salen farali ne kɛmɛdoya mugani duuru ɲɔgɔnna ye Canada ani Mexique ka feerefɛnw minnu bɛ don l'Amérique jamana kan bɛɛ daminɛ tarata don su midi waatiw la. Kɛmɛdoya 10 ɲɔgɔnna sigira Canada ka énergie minanw dontaw kan l'Amérique. Ka fara o kan dɔ farala douane salen kɛmɛdoya 10 hakɛ kan. Trump ye min wajibiya chinois minanw dontaw kan l'Amérique février kalo tɛmɛlen ninnu na ka kɛ kɛmɛdoya 20 ye. Tarata don Chine jamana ye kɔsegin jaabilu kɛ ne kɛmɛdoya 15 ɲɔgɔnna bilalen l'Amérique ka sɛnɛfɛnw minnu bɛ don u ka jamanaw la kan. Canada fɛnɛ laseliw kɛ k'u ye dɔ fara l'Amérique ka sanni feere mafɛnw minnu bɛ taa u ka jamana kɔnɔna la. Canada Premier ministre Justin Trudeau ye a yira k'a fɔ ko a ka jamana bɛna dolari nafolo miliyari 100 bɔɲɔngo sigi l'Amérique ka feerefɛnw kan u ka jamana kɔnɔ tile 21 ɲɔgɔnna kɔnɔna la. Mexique ma girin ka laseliw kɛ fɔlɔ u ka taabolo talenw kan. Nin douane salen wajibiyalen Mexique ni Canada kan tun ka kan ka waleya kabini février kalo tɛmɛlenw na. Nga Trump sɔnna ka a ɲɔngiri fɔlɔ ne tile 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔngo ye yaasa ka kumaɲɔgɔnya kɛnɛ sigi l'Amérique ani a ka sanni feere baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛla la. U ka fɔla nin waleya ninnu bilala sen kan de ka drogue yurukuyurukuliw ani tungaden yamaruyabaliw minnu bɛ l'Amérique dancɛw sago ka don kɛlɛ sira minnu jamana fila ninnu bɛɛ tun ye ka ŋaniya yira k'a fɔ k'u ye baara caman kɛ a la ka dansigi kɛ a taabolow la.